Foli ani tawili amo tangana be bana fila baka bela jidin segere ni wati la aw be malak tudi kan o kono la aw bismillah anga jam ka kene ga lu to ko la fuli cem wala sa ani elbeshi cem ni do ko abena na wala ni do ke ani aw bela jidin ba kala ma kunu information do charala mi ka ko docteur Umar Marko ko so rasul ko ni do na afeno kataka amne menani ngera wa yalma kuma yere ce wa wala la ani amana ke ga masala ebe sitam bismillah ani nyamuma ka am fla baka bela jere ko ni wati na mali kono mali ko nga ko ni se o bela jere wala la stage ka kuma ce mai fora bulu information yi jerwa to ko ngoro ko amina la wa amina wa yalma fake news yere ni ko ni ko ni ka ko ka ni dar la ka ta ko wala kata ga woni na jani Dr. Umar Margo ina ko ya ko tuko mena ay da se do ke o kara adima ka la jado se fe wala saka kuma mouvement de droite 91 mouvement muka donc iba o panel de se fe ay la se do ke o la se kona la ay ayira ka ko wala do kara mura amanga fitila ko fofolo we bara kesiri mina kenen sa wala saka se ka malewna la ja se ka jama la kana ambo fulla se anga fitili la kaw kan ma ni watina da iba ga ko mura intervention militaire o kera no we bamgaci wale ke ba wi chama fa ala osobe nga marku ga la se ko na ya ira ina ko mamu fara abe kun te bamgaci mawu kumbala munu ni sibiru ye munu te bamgaci o do fara ni ko ni se fe donc ay la se ngar ko na la nga iba ga ko kuma ya bina fo mo yi kuma yi bo a contexte ko do parce que kuma yi chama cha la ba préciser la ka ko mamu ni responsable ni ko ina ko o ye sira ke CNSP ni o ye wati na ibera bo ta daga fanga da fi gara ba asmin ko tan ga jeblu mi be no no o so asi jeblu ni mo le ko CNSP ana so de civil ba ko na langa comité forum sira ko ngera o ye donc ay kan ko comité CNSP de ka responsabilité ko ko na ko so be ani ko comité stratégique du M5 ko o de be o ka fara responsabilité bi ana boni bi a de ne fana dragi kera ni jabu flare ni mo je M5 ka fara CNSP kan donc awol de ka responsabilité la nga ma chama na boni kuma ka foko ay la bushita ka anga guru masilen ta ko anga army ko ka ko segere oda to kunu iba ka foko shuko wadina ko fonu bora ka dinga foko ma chama ube pika ko nala utara ta margo fe no kata ka sola mini ka do afi no tiga kuma la tikite machama tudi no machama ay bolo wala ay bolo ko la parce que afra ko des hommes en uniforme yoro peuple pratiquement di wala atira ko sola su atira ko police donc peuple pratiquement di nga machama ko be pika ko nala manama fe ngulu utara margo fe no kata aga yoro dara be mi ka do ka sonna la téléphone be mamu bolo wa o téléphone ne an no kibara sɔrɔ bolo fɛ o yɛrɛ ye maa ye maa min bɛ kunnafoni kosɛbɛ Maliku ka o ko la mais a kɛ waati y'a sɔrɔ Maliku yɛrɛ kɔni tun tɛ yen nɔ wa après an yɛrɛ fɛnɛ a essayé k'an ka denmisɛnninw minɛ an y'a bɔra kalama k'a fɔ ko Maliku waati min ninnu bɛ se waati min Maliku yɛrɛ tun tɛ yen nɔ Maliku tun bɔlen don donc i b'a ye k'a fɔ ko maa minnu taara a kɔni ma se k'a dɔn maa sugu jumɛn don u taakun tun ye jumɛn ye min bɛ mɔgɔw dabali ban dɔɔnin fɛnɛ o de ye ni jamana ka minɛli kun don est ce que finitigilakaw cɛli ka taa bila mɔgɔ fɛ yen ka taa mɔgɔ ka so la kori ka taa don a fɛ yen nɔ est ce que o kan ka kɛ maa la maa min ma deli ka ban ka taa convocation jaabi parce que Maliku bɛɛ b'a dɔn a bɔra ka sɔrɔ ala minɛ kosɛbɛ a ma deli ka ban ka convocation jaabi a t'i n'a fɔ ko maa don k'a fɔ ko boli ka nɔgɔ a ma k'a fɔ ko filenin gɛlɛmana ci ɲɔgɔn na dɔrɔn a kun kan dɔrɔn a b'a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan Maliku ye mɔgɔ ye denbayatigi don musow b'a bolo denba a bolo a ye jɔyɔrɔw aw fa an ka bulonba kɔnɔna la n'o ye an ka sanfɛ wa parti ɲɛmɔgɔ fana don yan nɔ donc i b'a ye k'a fɔ ko fɛn caman faralen ɲɔgɔn kan ne b'a yira k'a fɔ ko maa min don boli kun t'a la n'a ye ko min kɛ jamana mana wele bila a ma convocation sira fɛ a labɛnnen don ka taa o jaabi donc mais n'i ye maaw kɔni kundalen i kan maa minnu suguya ma dɔn u nakun ma dɔn i b'a dɔn n'o kɔni kɛra kɔni a ka kan i ka taa i yɛrɛ bila lakana kɔnɔna la ne kɔni b'a bila o minɛn kɔnɔna la Maliku ye ɲɛmatuguni min b'o o waati la
Donc il y a comme je suis jamais fait la fois na ka ko kuma mini am nyalinte antna fo sala susa fin digila kalo en tout cas on ne den ko sibe parce que al da prepare la tegama so mamun ta afino prepare la tegama so la fara pega ku do e pega ku saba fo ya donc pega ku saba amba do na fin ko be barake ni ko nga ba mo gatu ko be barake ni ay masu ko be barake ni pega ku ya donc sharia de be no mo mi ke tu la sharia de be no donc c'est extrêmement important que ni jamana ka sira do ni kilibo sira do fɛn dɔw ko convocation olu bɛɛ bɛ se ka kɛ i bɛ taa papier d'a ma a ka taa k'a fɔ ko affaire dɔ bɛ yen min b'a concerné a ka taa nin yɔrɔ masina la a caman bɛ se ka kɛ cahier ou a caman bɛ se ka kɛ brigade d'investigation judiciaire ye BJ mɔgɔ caman b'a dɔn kɛcogo la i m'a ye donc olu ye unité d'enquête ye olu bɛ se ka sɛbɛn bila ka taa d'i ma n'o ye convocation ye k'a fɔ ko i ka taa ka t'o lajɛ mais ni a y'i bɔ o bɛɛ la ko fo i ka ko ni maa hali n'a sɔrɔ fini b'u kan na bɛɛ bɛ se ka fini sɔrɔ sugu la bi ka don i kan na maramafɛn kɔni an bɛ jamana min kɔnɔna la bi a sɔrɔli fɛnɛ ka nɔgɔ dɔɔni yɔrɔ caman fɛnɛ la donc olu bɛɛ bɛ na ni sira ye a ko la k'a dɔn mun de tun bɛna kɛ o juste o kɔnɔna la an bɛ fɛ ka clarification dɔɔni kɛ barisa réseaux sociaux ye réseau dɔ ye min b'a to ni information kɔni fɔra ka ban o y'a taalen réseau kan e bɔra ka particularité min fɔ bɛɛ lajɛlen to kalama a fɔ k'u taga dɔn n'a sɔrɔ yen nɔ nka u kɔni bɛ wɔlɔmɔgɔ damadɔni ninnu sɔrɔ yen olu ka telefɔni ninnu la o de ye information récente sisan mais bɛɛ lajɛlen bɛ min kalama min fɔra bɛɛ o de ye k'a fɔ ko a minɛlen bɛ maa ninnu fɛ a kɔni b'a fɛ i n'a fɔ o maa kelen minɛ k'u ye a n'a ka somɔgɔw ninnu bɛɛ minɛ ɲɔgɔn fɛ. bon donc kunnafoni dɔ fana y'a jira k'a fɔ ko a bolila k'a bolila mais n ka taa mɔgɔw ka min faamuya dɔrɔn u ka a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ la ni jamana ka sira de tun don minɛli nin t'a kɛcogo ye fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko mariko fana bɛ a ka denbaya de la donc ni aw mago b'a la aw bɛ se ka convocation ci a ma a t'a jaabi mais ka taa cun a fɛ yen tantɔ denmisɛnninw bɛ yen nɔ mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen nɔ a musow fana bɛ yen nɔ ka taa olu bɛɛ ja balibali dancogo la mariko kelen ka action na hali kiri yɛrɛ la on dit que la responsabilité pénale est personnelle hali ni mɔgɔ ye quand tu es en conflit avec la loi a bɛ e de kun kan mais e muso sen t'a la i den sen t'a la i ka gardien sen t'a la i jɛɲɔgɔn minnu bɛ t'i fɛ olu sen t'a la mais ni a fɔra k'a fɔ ko tuma bɛɛ i mana ko dɔ kɛ ko min ma bɛn e kelen minɛtɔ ko ka taa e somɔgɔ bɛɛ lajaba o ko la o fana ye waleya minnu fana tɛ se ka bɛn bon mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni a ma k'olu la fɔlɔ n'olu tɛ a lahalaya kɔnɔna la olu bɛ tɛgɛrɛ fɔ k'a fɔ ko k'a kan ka kɛ ten cogo la mais i t'a juguya dɔn fo don min na n'a kun ɲɛsɛrɛ i yɛrɛ ma i ma sinon hali Mariku ka kuma minnu n'a bɛ ka fɔ tan cogo la je pense que nin tɛ nin kuma fɔko fɔlɔ ye an bɛ segin an kɔ ka taa Ibrahima Boubacar ka fanga dafere la Balabu min kɛra Balabu a ma dogo mɔgɔ si la yɔrɔ mɔgɔw bɔra k'u bolokɔni ɲɛsin Forsati ma k'a fɔ ko Forsati ye maaw bɔnɛ u ni na o kumaw fɔra kosɛbɛ nka o waati maa si ma bɔ k'a fɔ ko armée bɛ ka démoraliser dɛ mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ ko kɛlɛ min bɛ centre kɔnɔna la kɛlɛ min don a ma nɔgɔn on a parlé de la guerre asymétrique o b'a yira k'a fɔ ko an ni minnu bɛ kɛlɛ la u ɲɛna ma dɔn u ka technique kelen t'u la u bɛ attaquer waati min na o dɔnnen tɛ donc a bɛ kɛ sababu ye parce que mɔgɔ ninnu hali n'u ye tiɲɛni kɛ u bɛ boli ka t'u ɲɛma dogo population de cɛ la u bɛ si population de cɛ la u ni population de bɛ tɛ ni gɛrɛ yɛrɛ sigi mais i b'a sɔrɔ population kelenw cɛ la a bɛ se ka kɛ maa o population la minnu yɛrɛ complicité ye nin waleya in na tout comme mɔgɔ fana bɛ se ka sɔrɔ minnu tɛ fosi yɛrɛ kalama e ni dɔ bɛ sigi wula na ka te min aw ka da la mais e t'a kalama k'a fɔ ko ni wula sera o mɔgɔ kelen bɛ taa kungo kɔnɔ ka taa marifa ta voilà k'a fɔ k'a bɛ taa marifa ta ka taa terroriste walew kɛ i t'o o kalama a la bon ni a fɔra ko o minɛtɔ walima ka waleya sababu la ko e ka taa kɔlɔlɔ sɔrɔ o la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min don a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ i m'a ye mais a tɛ i n'a fɔ k'a fɔ ko armée bɛ ka lagosi parce que baara o baara n'a bɛ ka kɛ ni degun ye Forsati ta filɛ nin ye n y'o kuma f'i ɲɛna mais a ma kɛ sababu ye enquête dɔ kun wulila waati la hali n'a sɔrɔ n'a danna sira dɔ la mais o ye de k'a fɔ ko baara o baara surtout adamadenya baara a kɛra cogo o cogo majɛngɛ bɛ dɔw bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la n'o o majɛngɛw sɔrɔla a kɔnɔna la ni mɔgɔ fana bɔra k'o majɛngɛw fɔ o tigi kana ye i n'a fɔ jugu don mais a tigi ka ye i n'a fɔ maa min don a bɛ fɛ ka hakilinata di baara dɔ taabolo la pour que a ka se ka améliorer ka taa a fɛ davantage parce que an ka jamana bɛ lahala min na bi on n'a pas intérêt ka an jugu caya jamana yɛrɛ kɔnɔna la parce que min bɛ ka transition yɛrɛ ka fili caya kosɛbɛ ne ye caman yɛrɛ ka faamuyali la o de ye maaw bɔlen don ka fan bɛɛ kɛ tɛgɛrɛ fɔ ye vive la transition donc o bɛ taa mɔgɔw bila kuma sugu bɛɛ fɔli la u bɛ taa mɔgɔw bila ko sugu bɛɛ kɛli la walasa k'a yira k'o bɛ transition kɔ an dun b'a dɔn k'a fɔ ko a caman ba la
a caman bɛ yen nɔ u jigi bɛ fɛn dɔ de kan u hakili bɛ fɛn dɔ de la soutien in kɔnɔna la u bɛna min sɔrɔ donc o de bɛ kɛ sababu ye maintenant u taara taa o bila o kuma ninnu fɔ la mais en réalité soutien yɛrɛ yɛrɛ olu bɛ bɔ tuma la ka tiɲɛ dɔw fɔ transition taabolo la parce que a yɛrɛ bɛ fɔ ko ni nin n'a ma tiɲɛ f'i ye i jugu sɔrɔ ka se ka tiɲɛ f'i ɲɛna a kɛra kunnajɛ Maliko tɛ jamana in jugu ye minnu bɛ ka jamana in mara malgré ni Maliko jugu ye Maliko ye fɛnɛ mais jamana mara kɔnɔna la Maliko fɛnɛ ye maa ye an yɛrɛ b'a suivre kuma caman a ka déplacement caman sen fɛ an b'a ta interview la kuma caman fɛnɛ i b'a ye k'a fɔ ko maa mun fɛnɛ don a lamɛnlen don kosɛbɛ jamana in kɔnɔna la surtout maa tɔɲɔlenw bɛɛ b'a dɔn a ye waati min kɛ assemblée kɔnɔna la gɛlɛya tun mana bin ni maaw tun tɔɲɔna maaw tun b'u kunda de kan ne kɔni t'o député dɔn depuis n bɔra ko kalama ko fantanw ka ko taara lakale mɔgɔ min ye k'a y'a kuma lase bulonba kɔnɔna la n t'a député dɔn depuis ka bɔ ko kalama fo ka n'a bila bi la ni Maliko tɛ donc ni o waati la an bɛ fantanw ka gɛlɛya la yɛrɛ bi a tɛ bulonba kɔnɔna la mais halisa a b'a ka politikiya baaraw kɔnɔna la a b'a ka maliya baaraw kɔnɔna la ni a ye taabolo dɔ yɛrɛ ko majigɛ b'a la a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye an ka jamana ma n'a fɛnɛ bɔra k'o kumaw fɛnɛ fɔ a bɛ se ka na wele kiri fɛ k'a lamɛn munna ye nin fɔ peut-être que a ye kuma dɔw fɔ vidéo kɔnɔna la a ma sɔn k'a développer a ye sanfɛla fɔ ka dugumana to a kɔnɔ mais i b'a sɔrɔ hali ni transition ɲɛmɔgɔ tun y'a wele k'a fɔ ko e ye nin fɔ an ma nin faamuya mun y'i bila ka nin fɔ peut-être que a bɛ se ka kuma caman yɛrɛ fɔ ka information caman yɛrɛ di olu ma olu tɛ min kalama côté kuma na transition mɔgɔ côté min na transition mɔgɔ tɛ bari an yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ minnu a ye bɛ ka fisa ni o fɛ parce que an bɛ ka finitigilakaw fɔ parce que a fɔra ko a ye an ka finitigilakaw de galabu faga o de y'a to n bɛ ka kuma i n'a fɔ n'a sɔrɔ ni transition mɔgɔw ka laɲini wala n'a bɔra olu yɔrɔ la k'a fɔ k'u tun bɛ fɛ k'a minɛ tan cogo la n bɛ ka taa ni o misaliya ye mais sinon o yɔrɔ la hali sisan n bɛ kuma la waati min na sisan kunnafoniya jɛlen ma sɔrɔ fɔlɔ k'a fɔ ko transition mɔgɔ de tun bɛ fɛ k'a minɛ walima mɔgɔ dɔw tun bɛ fɛ ka wuli a kama parce que an bɛ transition de kɔnɔna la fɛn bɛɛ tɛ i n'a fɔ régime normal. bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ Maliko ye mɔgɔ min ye a bɛ tiɲɛ fɔ an bɛɛ b'a dɔn tiɲɛ fɔ la maa ma Maliko ye donc o b'a yira k'a fɔ jugu caman bɛ se ka k'a tigilamɔgɔ la bɛɛ lajɛlen hakili bɛ mɔgɔ min na fana o tigi kɔni fana tɛ parce que ale kɔni fana kɛra a u b'a fɔ cogo di a ba fasi ye wajibi Maliko kɛra o ye jamana in kɔnɔna la a nɔfɛmɔgɔw ka ca i n'a fɔ a jugulamɔgɔw ka ca cogo min na nka kuma kuncɛ kuma na an bɛ se ka min lase maliyɛndenw ma o de ye k'a fɔ Umaru Maliko kɔni lase minnu b'a la k'a fɔ k'a bolila walima k'a fɔ k'a minɛla a ma minɛ barisa a bɛ fɔ kuma dɔw la ko boli o fana ye cɛya dɔ ye i bɛ boli ka t'i sigi ka miiri ka ɲɛ k'a lajɛ tuguni ka sɔrɔ ka segin ka na barisa maa minnu tun bɛ na n'a minɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko an t'a dɔn ni finitigilakaw don c'est sûr mais an t'a dɔn ka sɔrɔ k'a bɔra an ka autorité mɔgɔw yɔrɔ n'olu tun ye Maliko minɛ n'u taara faga dun autorité yɛrɛ k'u t'a kalama o fana la ko wɛrɛ ye ani gana n bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ fɔ k'a fara fɛn kan mɔgɔw bɛ ka kuma dɔ fɔ bi jamana kɔnɔna la il est temps que an ka bɔ o hakilina na ko armée jugu gata o kuma in tɛ tiɲɛ ye o jugu tɛ se ka kɛ armée la jamana in kɔnɔna la Mali armée c'est composé que des Maliens parce que de même que e kɔrɔkɛ bɛ armée la i dɔgɔnin b'a la ou i fa b'a la